balma malien ani nyakuma Modibo Kone bora ka Mali Fédération malienne de football au secrétaire général ko Sidi Begay Magasa a flé ko mine. Plusieurs arrestations en cours au Bekake Bamako kono. O wakati kele bina jaraka mogo bekata kai fambe mine bi meno fana imagine aoula. Service de renseignement décelé Mekata Mali sécurisé qui take place ko kele Bamako konana. Le secrétaire général de la Fédération malienne de football na photo fleni Sidi Begay Magasa flé ka togo fana mine kata no police la. O beka mogo mine fambe ka mogo diago ko folu ka démissionner des Maliens alors que FIFA charia la manga ke. Oye folo floy. Flona fala tuguni ne bana imagine o la mumbe ka ke. Parce que normalement, ni majorité démissionnaire à la Fédération malienne de football là, c'est ni les cas élection organisée. FIFA be ni la mais FIFA te asimi ko talame Mali kono. Mo be FIFA est représenté bi Mali kono oye nindi. Utara o mena diago ya ko fuko la démissionner kanani batulu nyangta mo yi. Ou yere ka sunguru, ou yere somo be fe kanalo le mais la tla ka do détail to la. O wakati kele jatke wale mo olu be ka fanga soro. No de fois na ko tanga me politique ke kala ba mo kono. Mali te sumaya. Ne se utungara ala bado akira bado benga ke Mali kona kadne au nanga janga kaila je mume ka kai voilà ay naji voilà afleni ne kai ka de manga inde ne kai ka yere de ka jatke wale mo filmer ka chi kai tandeme ana janga la je nyoko fe so madai na yi Kerusi minu kumbora giri maganfu ye batike odo malini multani cho ye batike mo damadamani mo bisabandonu ke batike donc kunu kibare on soro la ka fo kuntara dugu dola donc o photo Charlie u yelamana ay kibare on soro so madaina 6h wati ka fo ko usulla ka sira u yelama ka ta boni fo jema fan felay mu bi flene yoromina ani jema che no ko be 25 km lima 25 km a ko konna ubiyeni donc billet le 15 janvier 2026 ka ben à la misama donc jila jawka vogali partager ko sobe wala ani imagine au ka partager aka fam bela jirena ambe do ke kay kawye ka do ke kay mara dugu bela jile marga dugu ambe do ko bela jile ala ka bela jile lakana ala ko kisini mo jugun torama mo barka bane mo ala kili ala ko kisu torama. Oui, Patrick Kabo, village de Goussela, Kouniasi, Sobokuma. Donc 600 à l'instant même, j'ai dit si vous nanou Yerosoro Gemou. Gemou, c'est à quelques kilomètres d'Amiridi. Donc ça veut dire qu'il s'approche à Kaï. Donc en dernier ODI, Kamoro informé, Kamoro alerté, Ka autorité alerté. C'est notre limite. Moi, je pense qu'un homme averti en vaut deux. Voilà. Voilà. Malien bela jele kuma mente se kutungara kuma kande. O wakati kele Modibo Kone silebe bamako kono ave place ko galala. Sadi ka dobo place do ka do bla pla. Umi nana jatke wale o kelali ko. Nyo de fana ngonu mana malijo la wadu ntise ka malijo. Nunu nana wari ngini de la. Nunu nana arnaki de la. Nunu te malijo la wi. Ne maloyadi. Jatke wale mogo ye Mali fambe ou boneme Mali kono bi ko kabako o wakati kele abe ka taga Bamako fambe nyangami ka taga adama domine ku don kasola ko fuka démissionner di mais version français ke vidéo na dien be ka me FIFA ere ka me mu me ka ke mogo munu be ka fa ku démissionner ma démissionner da Modibo Kone de be ka u jagoya ka démissionner ambe nera ambe démarche damine sadi ka kan fa dien wororo an fa be démarche damina ka ta fa dien fambe aka ira ne kunte fe ka kodo ke me na commencer ka do la comme ko ime ka ke ngakele ngwada madiya do me ko ime ka ke faliya di sanno an fana be do faliya la parce que ba ko ni fali ta ko ni ata ka be falete de mais an fana kan ata an fana kan nyefo chogo man fana ba nyefo chogo ala ni ala na kira sonama aga bandi ate marché bli wallahi billahi aga bandi ate marché bli de ayaw da ba nga bolonta ko kuma la aw fe ka ta corruption do armée kono aw desera ka ta jatike wale mo kele si ça aw be ka ta nunu de ni chain de bois place la Sidi Begay Magasa ou fait ka to de minebi chakoroba ka bois musokoro ka bois dengoro place no fait oui Mali place beta oui Mali sanu be choué ay Mali armée tacheka dakra fa ka deseka jadisu kele ki sigi Bamako kono fuwari deala Modibo Kone ka deseka jadisu kele ki tigi sigi Bamako kono ate fo ila ka ta warbatigu mine kolu arnaquer kolu gosi kolu ka war mine oula. Un jour tu vas tout répondre à Benalache aouye bandoudi voilà bandi flarebe ka Mali marabi bandi dobe kuluba bandi dobe tout kono président flarebe Mali kono. Vous n'avez même pas honte. Ils n'ont même pas honte. Niger Rebecca ne met bien un carburant sur. Eh, Massa.
o ma deli ka kɛ Ibeka Katana o ma kɛ Alpha Katana o ma kɛ Tanzania Mali ma deli ka dɛsɛ carburant na fo ka taga maɲumako kɛ ka kɛ sarakadelila ye ka palaniw ta vous êtes la honte k'i sigi Bamakɔ kɔnɔ u bɛ ka taa fédération malienne de fana kama parce que wari bɛ sɔrɔ yen FIFA bɛ wari bila ka taga yen donc il faut ka taga o wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ wari bɛ sɔrɔ Mali yɔrɔ yɔrɔ la u bolo ko y'u ta de u bolo ko Mali y'u fa tiɲɛ de quoi Mali mana masi ba ka kɔɲɔ min na mais vous allez regretter ni échec minnu bɛ ka kɛ ni échec de bɛ k'aw bi ni sababu ya n'aw t'a dɔn o de fɔlen filɛ a ɲɛna tantôt moi je ne dis plus rien et puis an bɛ nin bɛɛ la plus de 57 villages dans la région de Kidal dugu 57 o de filɛ ka accord signé non agression mɔgɔ dugu kelen o bɛ 100,000 sara o bɛ ba joli ma plusieurs millions de francs CFA o bɛ kɛ ten tɔ donc et à semaine fila yɔrɔ la depuis le 12 a bɛ tile fila bɔ bi aranforo de bɛ ka bɔ Mauritanie kana aranforo bɛ ka bɔ fan bɛɛ bi kana u bɛ ka bɔ diɲɛ seleke naani na dugulamɔgɔw de bɛ ka vocalu ci fan bɛɛ ko alerte wallahi billahi n bɛna vocal wɛrɛ k'a la an ka lajɛ ni bɛɛ bɛ minnu ko k'an ye fasoden jugu ye k'a bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw jabila ne ye video min yira transition yɛrɛ kanubagaw bɛ ka video bila san u bɛ ka Bina Jara ka mɔgɔw ka video filmer san ka bila aw ko k'an k'o kɛ fɔlɔ mais aw yɛrɛ bɛ ka kɛ bi hɔrɔnkolon den ninnu u tɛ malo aw de ko k'an kana Bina Jara ka mɔgɔw photo bila aw de bɛ ka bila bi ne y'a ta aw de ka mɔgɔw ka page sanfɛ ne ye information min bila transition de bɛnbagaw de bɛ ka bila WhatsApp groupe sanfɛlaw la ni ala cɛ ne ye information sɔrɔ transition de bɛnbagaw de bolo ma aw ko n'aw y'a kɛ aw b'a fɔ k'aw ye fasoden jugu ye mais aw yɛrɛ bɛ ka bila bi parce que turu bɛ ka se aw caman ka dugu ma sa a bɛ ka kɛ bi vous n'avez même pas honte an ka jɛ an ka lajɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour le Mali, ma part de vérité, on va au Bélage Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nous, les djihadistes, donc, Sumaru Suro, on a partagé que les djihadistes sont bâtis. Goussé là, c'est tout à fait à l'ouest des Cailles, vers le Sénégal. Où est bâti Kabo, village de Goussé là, où Niansi, Sobokuma. Donc 600 à l'instant même, djihadistes ou Nanou Yerosoro, Gemou. Voilà. Gemou, c'est à quelques kilomètres d'Amidedi. Voilà. Donc ça veut dire qu'il s'approche à Caille. Abana, ma belle. Voilà, Bonjour, info de liberté kanumbaga ko basket mogola ala kana basket mogosela Suleiman Kanté do ko wala ka baragaro beneme farabanama. Aujourd'hui c'est le mercredi le 14 janvier 2026. Donc en mode de donabi ne de info blassant info dumania c'est très urgent kuna fonde do ka dans liberté bella jelen loka. Salut la commune bella jelen mo mana ki waran sur ka jensen. Ala me. Donc diarisi ko de do. So madaina ne yɛrɛ welela autorité dɔ fɛ Kayi douanier de don a ye wele sɔgɔmada in na k'an ɲininka ko an ma kibaruya mɛn an ka yɔrɔ la yan n ko non an ma kibaruya mɛn yan fɔlɔ donc a ko mɔgɔ jugu ye ba tigɛ sɔrɔ mɔgɔ 200 min ye ba tigɛ ka don Mali kɔnɔ donc ko u bɛ bɔ ni farabana fanfɛla de ye parce que u b'a dɔn sira yɛrɛ tɛ se ka bɔ yɔrɔ yɛrɛ la ka na kasajola la sɔrɔ donc sanu bɛ bɔ yɔrɔ min an ka sanu bɛ bɔ yɔrɔ min donc mais o kɔni y'a sɔrɔ an ma kibaruya kɔni sɔrɔ mais a ye ne wele yɔrɔ min na directement an taara farabana dugutigi fan fɛ ka taa ka kuma ɲɛfɔ ye an taara ka taa ka conseil fan fɛ an ye kumaw yira ɲɔgɔn na pour que ka information jɛnsɛn donc a kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i sigi yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi donc sisan sa an filɛ heure mun na farabana 12h13 midi 13 an filɛ o de kɔnɔ sisan an ye kibaruya sɔrɔ sisan donc k'u bɛ dagasenu fan fɛ dagaso ni jɛnjɛn cɛ o ni farabana cɛ tɛ tɛmɛ kilo 15 kilo 16 kan voilà donc an yɛrɛ fana fɛ yan kɔli pesera dɔ b'an fɛ yan k'u y'o minɛ dagasenu wula kɔnɔ voilà an y'o fana kibaruya sɔrɔ sisan o bɛɛ ni farabana cɛ tɛ tɛmɛ 15 kilo kan voilà donc vraiment an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye pour que ala bɛ se k'an kisi mɔgɔ jugu ni tɔɔrɔ ma cogoya min na kuma bɛɛ filɛ nin bɛɛ lajɛlen k'i sigi yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen k'i ka ko kɛ cogo dɔ dɔn o kibaruya de bɛ yen ka da liberté bɛɛ lajɛlen tulo kan ka information an y'a partager Bakari Sangare info min bila san tiɲɛ de don voilà ala sago a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn san dɛ a bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn san ni tɛ ne kumakan ye mɔgɔw bɛɛ paniquelen don et puis an bɛ nin bɛɛ fana na tuguni dɔgɔnɔdugu la u ye kɔnbaba de kɛ dɔgɔnɔ bɛ ka kuma fɛrɛ na Dana Masagu mɔgɔ dɔgɔnɔ ninnu ka mɔgɔw ni mɔgɔ nin bɛ kɔnbaba de la bi c'est à dire Kayi mara
Mali fan bɛɛ don Kayi c'est à dire que Segu okɔliso Segu mara yɔrɔ caman bɛ o hôtel caman bɛ ka fermer bi an ka nin fana lamɛn tuguni Mopti mara fana tuguni an ye information sɔrɔ ko combat ba de bɛ yen nɔ an ka nin fana lamɛn Baɲakara timisa lanfɛla sɔmɔdugu ɲɔnɔ jɛnɛ dɔgɔ feere sisago aw dansɔgɔ ani ko pe dɔgɔ en direct an bɛ 15h38 la jeudi 15 janvier 2026 c'est urgent très urgent an bɛ taa dans la région de Douanza an bɛ taa Yundugu terroriste dangatɔ ma haramɛlew donc u nana attaque la muguci bɛ ka bɔ kosɛbɛ ayiwa an ka danamasa cɛdenw fana ye kɛnɛ sɔrɔ voilà donc ani terroriste u karilen bɛ ɲɔgɔn na donc u nana Yundugu de attaquer dozow fana ye kɛnɛ sɔrɔ inshallah ala ka se di an ka danamasa cɛdenw ma donc sisan an bɛ 15h38 la de Mali militaire minnu bɛ Baɲagara minnu bɛ Khoro minnu bɛ Douanza fo minnu bɛ Sévaré vraiment ni drone fana bɛ yen a ye drone wuli de donc depuis tile fila terroriste u bɛ labɛn la sisan kun nana Yundugu attaquer voilà donc Pedro Andrés 15h38 bon a yɛrɛ ko k'u bɔra Mauritanie kana hali minnu bɔra Mauritanie kana n'an y'u faga dɔwɛrɛ bɛ bɔ Mauritanie tuguni kana tuguni kɛlɛ in b'o cogoya de la kɛlɛ in pour que ka kɛlɛ in gagner ne Segu Tunkara ala bɛ ŋaninge dɔn ne ye danga dun dɛ ni ne Segu Tunkara ni ne bɛ Mali fɛ ala ka ne sankɔrɔta mais ne maliden jugu de ala kana ne sutara diɲɛ kɔnɔ wallahi fo n'a ka sɔrɔ ne Segu Tunkara tɛ fɛ Mali ka ɲare n'o de sen jɛlen bolo jɛlen ala ka tiɲɛ bange wallahi ala bɛ ŋaninge dɔn dɔw ko de ko ni t'a simi fɛ k'i tɛ malien halala ye bon n t'a simi fɛ bi n t'a fɛ sini kuma bɛ banna awa tɛ se di fana awa sera dan de fana na wallahi billahi n ye n kale alikuranɛ la Asimi ka politique a bɛ bina jara ka mɔgɔ a bɛ fanga de faruwa fo ka ama ye ku bɔra Mauritanie kana ni kola bɛnnen de an contre la o ani minnu bɛ kɛlɛ la ani jamana kelen tɛ kɛlɛ la o ni jamana caman bɛ k'e ka jamana kɛlɛ e ka k'i ka jamanadenw kɛlɛ de wa ou bien k'i ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan di o question transition vidéo a y'o jaabi aw bolo ka Asimi kelen de bɛ se a kelen tɛ se o ni kuranɛ cɛ Asimi kelen tɛ se an y'o de don an ko a ma maliden minnu bɛ kaso la u bila réconciliation kɛ ni mɔgɔw ye ni tɛ se sɔrɔsiw ka ca ni Asimi Goïta dɛsɛra fanga bila i ka Sadio Kamara bila u ka Mali mara dɔɔni a y'a changer au moins an ka na a ye ko dɔ kɛ quoi Asimi kɛn tɛ se a tɛ se bilahi tala a tɛ se ni ala cɛ a tɛ se arrogance b'a la a gɔli wulilen bɛ i m'a sigilen Asimi bɛ ka disi gosi k'ale bɛ ka karamɔgɔ don kaso la Naloma lagalagatɔ in sigilen bɛ a ka dugu bɛ ka wuli président Dajibo président Naloma président Dangatɔ président Barka Bane a ɲɔgɔn président Dangatɔ ma deli ka sigi depuis ala ka Mali la ni kuranɛ cɛ Mali président bɛ barika b'a bɛɛ la ni Asimi ye a ye kelen yira ko Asimi ko barika b'a la ni mun ye a tɛ a bɛɛ ka fisa n'a ye hali jɔnkunda ka fisa ni Asimi ye bi o n'a ka koba bɛɛ jɔnkunda n'a ka koba bɛɛ jɔnkunda ka tan ka fisa ni Asimi ka tan ye mais n bɛ kuma i b'a dɔn an bɛ kuma bila quoi cɛ n dusu bɛ ka tiɲɛ quoi wala bi lɛ a bɛ ɲɛ b'a la jamana mɔgɔ bɛ mun na bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana mɔgɔ bɛ mun na bi an ka avancer a bɛɛ filɛ nin bon a bɛ nin bɛɛ la a bɛ ka taa fédération malienne de football de fana a bɛ k'i ɲɛso de ma c'est à dire que a ye Magasa a ye Sidibé ka ye Magasa minɛ kun minɛ aw t'a dɔn a b'o minɛ de parce que o de kan ka fɛnw bɛɛ FIFA ale de bɛ FIFA représenter Mali kɔnɔ donc n'o minɛna u b'u sagona mɔgɔ dɔ sigi u tɛ élection fana kɛ dɛ u tɛ fɛ ka élection kɛ FIFA fana fɛn na fédération malienne fana parce que n'u ye élection kɛ mɔgɔw t'u fɛ donc u bɛ fɛ de sa u bɛ ka transition kɛ cogo u bɛ fɛ k'o transition système kelen de kɛ Mali fédération de football fana k'u sagona mɔgɔ dɔ sigi ye k'a terner élection kana kɛ voilà la stratégie qui est là mais bɛɛ y'a faamu donc an bɛ dugawu kɛ Mali ala ka barika don Mali la o de kun don Malien fɛn fɛn bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ 40 kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada dɔrɔmɛ 1 aw ta sara donc wari sara t'a la a bɛ wari ci wagati min o ja o de kun d'a kan bɛn